Amba bela lenfu ka awale nyando munu sogolo na ana maliko ka jien fata ani nani bela jile ka farasewu ka ani kitaka ni fale ka amulu fo kerengere ala akora be famu ni mamma ya ndon be yoro iba akora famu irisi koko akademe ka nyesi ayesi jamana ma kerengere ala Mali ko drome kelen ta keme jani ala sonama tenza waten civilu koni kasa chaga wadugu ngono pew atotora jekulu marafatigu nu kola dew anu masurna maw uldo konbe panguru albe munumunu salola alsa kidal marabolo bela jidena kabo bamago kata sibi kata kure male komi ye bingali kelaw ye ko be sra ingane ye sra tika dola kunungo min borola onatlaka onyefanye digitalisation donu batalaw ulugo kulu konima fo famu digitalisation na loseni konate ale ye transporteur ye ale na nyefolike anye Niger ulugo ku ka passeport diplomatique ko kemi seba ko ubadama ale Niger kelen ale fana ko ale ni Ukraine ko yani la haracha kuti jaga fo ike tuguni ka bo ke ka sangani Mali ale ka wale yae Nigeria ke ba kara barai Nigeria surasi bade na demsoro ne na uluga shar komata katana ha abula kanga wuli bula akanga yere nyini ni demsoro ne we kana surasi wako irisi drapeau wele demsoro mbulo Nigeria sa ka manifester Kamala Harris ale ni maminga nga faranyanga yo sugandi dogotorodo minye mama falen fana bado ulu flasa una faranyanga anwinye kibaria dika ira ka foko Angleterre ka ofe ko Kamala ni ndo koni muruke demsani sabasata aywa keba ko be ka yelema ka ko re Angleterre de ko mawo kala ga muruti re bulo da kuti fanga do songona re nglew uye wele bla udafa jamana ma ka polisi kulu labe ka kaso fana ko fana labe tuguni Israel alebe ka ke nyugo to fe ye jien fantan nani bela jele fe afe kuma afe bara abika gele akosebe kono warka uluka jamana ye sambi woro ani nani sorobi minye o nyeneje e ko amake discours de ya design discours de ke nyeneje obika ke ka soro jamana kuntigi kalata o totura sankelenyi sabula sawre minye ni wati nai ko warka ngata kalata la Alassane Dramane Ouattara bina tawa nginingali alebe nga mamunu ngani nabulu sebema ulube wulika jola ya sawu senga sega ye kalata na ni ando ngai soni ameni mbela jele wala absaka family ni yesu no bato wuli ka shawro dama abafa ka be shekelengelendu keba Mali eko komi be sena Mali la ya atna na ko chama bla senga anga donwa abena na ko chama nje fana anye Algérie jabarani do laje ube kunafoni dila kan sora simunu labene no yasa ka seka Niger France fanga ko dafri o sora sube ka baraka chugomi ube wulika jomunu na anu fere munu bubulu Burkina jamana kuntigi o ya ta nyefo ale koko ale ka maw no ya ka sora si dowye ale ni terroriste jekulu do ko ube usigire no dafa jamana dola ama jamana tokofo zein sabula bara ketugo obika yelema ka keni renseignement uye o bela jele me ka ke mamu keba an fana ni Ukraine karle do nywana Ukraine te ne ma fe na ngoni ye shenugu ye foroba bara makono o bora dem sondron ni rola de ni nye ba France ka bara ye bara mindu keba mamunu be nulu communication don nuba barake amara nunu nyana ma sene no aba fo mun ma ko ils sont cultivés ulu nyango
olu bɛ nin baara ninnu dilan n'aw ya anw bila ɲɛfɛ anw tɔgɔ man di ninnu ka ko foyi la an ka maa ɲini maa min fana n'o bɛ se ka u n'u dɛmɛbaaw kungari ɲɔgɔn na n'o yɛrɛ bɛ se ka mɔnɛbɔ kɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ Faransi kan anw sɛgɛnna dɔ dara anw ka ten anw ka opinion murutilen don an bolo an yɛrɛ ka politiki ko ma sigi sen kelen kan n'an ma farati ka taa an don aw ka nin ko ninnu na anw bɛ to a ko la Europe bi jamana min yɛrɛ bɛ yen bi ni bɛɛ kɛlen don k'a kɛ batɛmɛsira o ye Faransi ye ne m'a fɛ yen na n k'ali Jeux olympiques la Faransi bɛ ka fɛn ni minnu sɔrɔ fɛn ɲɛnɛmaninw don u yɛrɛ ye farikolo ɲɛnajɛ minnu fara a kan u bɛ k'olu de ta dɔrɔn n tɛ n'a bɔra cɛ in na judokɛla in fɛn ɲuman jumɛn ye ko o ye Jeux olympiques ye boli ni yɔrɔ in de ye keba ale o de tɛlɛ bugu ɲɛbɛrɛ i farikolo bɛ se ka min k'i yɛrɛ ye nka ka taa ne yɛrɛ ye dɔ ye ko Fatumata Njayi Wantaro mun de k'o bɛ ka jouer espoir in fɛ ne dabali banna dɛ Jeux olympiques in fana u sera sabali ye ten sa dɛ an bɛ segin ka na Irisi ale ko a b'a dɔn kun min na bi Mali ɲɛmaw u y'u yɛrɛ minɛ Ukraine na ka tila ka laseli kɛ Irisi fanga ka kumalase la n'o ye Maria Zakharova ye ale ko Zelensky k'o bɛ ko min nɔfɛ farafinna k'o tɛ ninnu ye koyi k'o bɛ fɛ ka Irisi de mangoya kuma tɛ o ni maa minnu bɛ ka baara kɛ nin waati ninnu na anw fanfɛ jamanaw la ko nka ko olu tɛna ɲinɛ ni maa ninnu kɔ ni kɔ u ka ko kuntaw n'u ka manamana ko k'olu kɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani maaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye min fɔ olu Irisi ye min fɔ ninnu ma o maaw don bi ko a danganimayara bɛɛ ye k'a yira k'a fɔ ko Ukraine a bɛ baara min na ko a dogolen tɛ keba waleya in kɛra bɛɛ lajɛlen b'i sɔn Senegal fasodenw ka tɔnjɛkulu min bɛ yen ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma olu yɛrɛ ko n'a danna olu yɛrɛ ma dɛ Senegal yɛrɛ dɛ a bɛ don AES yɛrɛ de la olu ye waleya in kɔn fo ka se a dan na Niger y'a kɔn Burkina y'a kɔn hali CEDEAO y'a kɔn n t'a dɔn ta kɔni kɔrɔ ye min ye fɔlɔ parce que mu ma papier sen ta in papier ma signé Nigeria o a guwanen do ye a papier signé jamana wɛrɛ de la Abuja de ye CEDEAO faaba ye lettre in sen ta ma bɔ ye dɛ parce que sen ta anglais t'a la bɛɛ tubabukan ye u fana y'a sɛbɛn ko u ma jɛn ni a ye Niger ale ma dan o ma koyi ale ko Mali ye min fɔ dɛ ale fana ni Ukraine wa ko c'est fini coopération olu ni Ukraine relation diplomatique ko a jɔra pewu Niger ko k'a t'a la bi a t'a la sini ko ka kɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ale jamana ma ka jamana kuntigi an'u ka wolomasiri tabaw ka kumalaselaw u ye nin kuma in dantigɛ keba kɛnɛ kan an ye kibaruya min sɔrɔ tilegan in na o ye k'a fɔ Tenza yɛrɛ kabi mugu kaɲɛ minnu bɔra ni an tun y'o lakali n'o o dɔgɔkun kelen ye bi ye o muguka in kɔfɛ ko bi maa bɛ yen n'o tun ye maa ɲɛyeleke n'o nana baara la Tenza kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɔra a tɔ tora maa minnu ye olu fana tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ sabula minnu y'u yɛrɛ sɔrɔ n'u bɛ Alizerikaw fɛ n'u bɛ kibaruyaw falen ɲɔgɔn bolo u ko Mali kɛlen don ka tasuma mugu de siri dugu in sanfɛ ko n'aw ye mɔgɔ fila ye dɔrɔn a bɛ cun aw camancɛ la donc Kidal fana région fan caman bɛ ten bi parce que armée ye mun jate minɛ regroupement in tɛ dɔwɛrɛ ye o regroupement in ye an k'an tilan ka taa an sɔ gɛrɛ yɔrɔ dɔ la o de don sɔ tɛ ka gɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ la dɛ laɲini ye Kidal de ye ka na attaque kɛ Kidal u b'o de labɛn na maa minnu fana bɛ yen olu ko k'u ni u ka mɔgɔw kabini armée bombardement kɛ u ka mɔgɔw ye minɛn minnu fana labɔ ko heureusement Mali armée fana labɛnnen kun don ka sigi k'u kɔnɔ Zeyi dugumana na baara min kɛra juillet kalo tile 19
mɔgɔw ko ko armée kɔni ye ta tugu mɔgɔ ninnu na k'u ka minɛnw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nka dɛmɛ de nana don u ma o de y'a to u ye san sɔrɔ donc bi Tenza kɔnɔna na maa maa bɛ yen n'o ye ne ɲɔgɔngo ye on s'en quitte ni e ka ko wɛrɛ t'a ko la sa e b'a kɔnɔna na ye nka n'Ala sɔnn'a ma n'an ye kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔ ka kɛ ni Tenza ale kɔnɔna ko ye an na o da maaw olu tulo kan an b'a yira bɛɛ lajɛlen na fana k'a fɔ nin waati in na min ye armée ye a ka kɛlɛkɛ daga minnu bɛ yen n'o ye a ka kɛlɛbolo bolofara minnu bɛ yen ka taa fara maaw bɛ kalan kɛ yɔrɔ minnu na kucalakaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ kalan kɛ sɔrɔsiya kalan kɛ san mara la minnu bɛ sɔrɔsiya kalan kɛ tibikaw fɛ yen sufurula ye Mopti mara la Segu yɛrɛ kɔnɔna na Bafo kan ani Marakala kan keba denmisɛnnin minnu bɔra a la n'u olu bɛna taa sɔrɔsiya baara yɛrɛ kɛ a ka ca 1000 ni kɔ ye 2000 ni kɔ ye wa Zeyi baara min bɛ u bolo baara dennin tɛ parce que an ye kibaruya min sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen tiɲɛ don bamanciwale kɛbaw y'u gɛn nka min b'a baara gɛlɛya o ye samiyako in ye maa ninnu ye fɛɛrɛ mun tigɛ o ye maaw kana se ka don foro kɔnɔ nka a bɛ n'a fɔ Zeyi ta ji ye bɛɛ de gɛn parce que ji hali olu yɛrɛ b'u meru yɔrɔ minnu na k'u dogo yɔrɔ minnu na ni ji kun tɛ fa yɔrɔw fara de yuwarukaw olu ko an ma k'u bɛna laseli kɛ n'Ala sɔnn'a ma ka kɛ ni baara mun bɛ olu bolo u ka sɛnɛw n'u ka forow u bɛ k'a kɛ cogo min na u bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ ani u yɛrɛ bɛ ka se ka u yɛrɛ lakana cogo min k'u na tila ka nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ an ka se k'a faamuya armée halisa ale kɔnɔna na an y'a yira o la k'a fɔ ko jamanakuntigi ale ni Turki jamanakuntigi kun kumana o kuma kɔnɔna na keba Turkikaw ka sɔrɔdasiw sera ka ban olu ta kɔni olu ma ani kuma wɛrɛ jɛ dɛ olu nana u ko ko baara mu ni o kan ka kɛ o ka ɲɛ yira olu la yaasa u bɛ se ka u ta n'u bila dɔn cogo min i n'a fɔ jamanakuntigi filaw olu ye laseli kɛ u kumana cogo min na keba o b'a to min ye laɲiniba min bɛ yen n'o kɛlen don nin wagati in na ka kɛ ni Asimi ale ni Erdogan ka kuma ye a ka se ka don ba la baaraw olu ka se ka kɛ ni a ye an b'a yira o la fana k'a fɔ basigibaliya ale fana fɛnnen don kosɛbɛ OFII du Niger fanfɛ bolo fɛ mɔgɔ caman y'a yira fana k'a fɔ ko degun b'u kan sɛnɛw olu gɛlɛyalen don nka min yɛrɛ ka jugu bi kosɛbɛ o ye ji ye ji de kɛlen don ka tiɲɛni kɛ bi kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan tiɲɛ na an ye dugawu kɛ ko Ala k'an sɔn sanji la nka sanji min bɛ ka na ale sanji ale kow ka ca kosɛbɛ sabula a kɛlen don ka degun caman ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma bon ne tun ye a lajɛ ko ɲinan ko ne bɛna hinɛ jaralakaw la parce que mɔgɔ bɛɛ n'i ka mɔgɔ dɛmɛta don e bɛ zoro 50 dɔn o ye tari tilancɛ de ye ne tun y'o de dilan sɔ la mais Ala sago jaralakaw sago sanji taara n'a ye keba n ye n sɛgɛ dɛ n ye nɔgɔ don waati n ye laburu kɛ laburu waati misibo mun bɛ yen n y'o de k'a la ma angɛrɛ kɔnɔ sabula angɛrɛ tɛ ka ye ma amara ninnu ka fɛn ninnu m'olu si kɔnɔ an ye misibo min mara dɛ n y'o de k'a la nka ale wo misibo wo dugukolo wo amara e ɲi tɛ bɔ ɲuman na o mais ne tun bɛna ɲumanya de kɛ o parce que ne b'a dɔn jaralaka ninnu u balo de don ne b'a dilan kan ne tun bɛna d'u ma fi sabilila ye parce que ko in bɛ ka gɛlɛya cogo min na a ma nɔgɔn dɛ Sibi nin y'a dɔgɔkun kelen ye taa ni ka segin Bamako ni Sibi cɛ a bɛ ka gɛlɛya maa caman ɲɛna k'a fɔ ko maa minnu don olu tɛ nin ye bingalikɛlaw ye minnu bɛ maaw da k'u mɔmɔ an balimakɛ dɔ kunun ko ale kun natɔ don ka bɔ Sibi a ma se ka na cogoya si la sabula ale ka mɔbili kun dalen don mɔbili min kan o y'i bana minɛ ale ɲɛ ko Ala ka n'i ci dɛ
ko pistolet ko mitrailleuse b'u bolo ko n'i taara i ta fila ni cɛ tigɛ nga Baboukou ye dɔ ɲɛfɔ an ye ka maa dɔ sɔrɔ o ye laseli dɔ kɛ an ka jɛ ka o lamɛn Sibi ale sirako la. Allo patron, salam alaikum. Basi alhamdulillah. Allah. Kasim ça va bien? Basi alhamdulillah. Allah. Bon, ayi kurumani sira subaru bi mais an bɛ waati min na sisan attaque a dépassé la semaine yɛrɛ kɔnɔ mun ka ca ni 5 ye wali suru o y'a kɛ fɔ siɲɛ 2 a fɔ siɲɛ 3 ya bon ko nin yɛrɛ a dépassé len yɛrɛ de walahi ala tɛ se ka baara kɛ bon hali semaine jan tɛmɛnen u y'a kɛ 7h du matin wagati t'a la bilen quoi en tout moment walahi ya bon hali lundi tɛmɛnen 22h wagati bɛ ne anw yɛrɛ dan disi kan ye a y'a sɔrɔ san bɛ ka na de 22h moins jusqu'à 0h an b'u bolo armes b'u bolo PA de b'u bolo mɔgɔw u ka ca dɔɔnin quoi ya PM fana b'u bolo a fɛn sugu bɛɛ b'u bolo quoi ya vraiment ni ɲɛ ma sɔrɔ fɛn na jan ne yɛrɛ la ko nin dépassera dɛ walahi sama dɔ bɛ ala ka bonya ka d'a ma merci beaucoup. Ayiwa nin ye Sibi chauffeur minnu bɛ bɔ yen ka na Bamakɔ yan ani ka bɔ yan ka taa fɔ Kuremale keba olu ko lakanabaliya bɛ an yɛrɛ bɛ se ka Sibi ta sɛbɛntiya sabula nin y'a dɔgɔkun 2 ye an bɔra Sibi an y'a sɔrɔ sira yɛrɛ kun tigɛlen don u ko mɔgɔ tɛ se ka taa ninnu tigiw kɔni kan ka se ka lakodɔn bolo ka se ka bɔ u nɔfɛ keba ka kɛ ni digitalisation ye denibatala minnu bɛ bɔ yan ka taga fo Diboli an bɛ di ka taa fo wɔlɔfɔw fɛ yen Sali Portudal i t'ale dɔn dɛ e ma Dakar kɛ donc Loseni Konate ale ko gɛlɛya min bɛ digitalisation ko la ale ye min faamu an ka jɛ k'a fana ka laseliw olu lamɛn. Salam alaikum Kasim Traoré an sɔgɔma restaurant somɔgɔw kɔni basi alhamdulillah ma ok Kasim ci ka bɛ ne bolo ne yɛrɛ ye groupe porteur ye vraiment Mali fɛn ko digital ko na ka d'anw chauffeur ye mais policiw tɛ an ka policiw t'a respecté la dɛ o tɛ ka respecté parce que u t'a respecté mun na parce que ni code kɔnɔ ni 3,000 bɛ yen bon hali n'u ye infraction sɛbɛn kun min tɛ 3,000 o bɛ taa fɔ 3,000 ou soit e ka arranger olu fɛ 400 e tɛ kisi 400 bɔli ma olu ye toujours quoi mais ne jamana yɛrɛ tun sera ka mesure dɔ ta infraction ka papier kɛ ka bɔ fan bɛɛ ka di poste la 600 400 n'o kɛla e tɛna se ka fɔ mɔgɔ ma bɛ ko k'o arranger 100 ni yanni n ka ta y'a arranger bolo 400 m'a di jamana ma siɲɛ kelen ou bien yanni ne ka 400 d'e ma papier t'a la fɛ n bɛ 600 di a bɛ taa jamana ka compte la siɲɛ kelen hali n'i b'o 2 ta mais u bɛ t'e minɛ ka sɔrɔ 3,000 fɛn tɛ u b'a fɔ 3,000 de don k'aw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ de bɔra k'a fɔ donc kodi filɛ o sara ou bien n'aw arranger na ne misaliya ta sisan ne ma taa voyage ne ye n ka mobili di n ka denmisɛnninw ma ka taa voyage la an ka chauffeur fɛn fɛn nana ko voie la sisan charbon bɔrɔ 1 bɔrɔ 2 a b'i ka mobili i bɛna jeni ou bien i bɛna i ka mɔgɔ sama la polisiw b'i kunbɛn sira la ko charbon b'i kun i b'a sara compte filɛ i b'a sara jamana compte la 1,000 ou bien arranger olu bolo 400 an ka mobili denmisɛnninw nana mobili sisan cogo la comme m'o cogo la yɔrɔ fura ma sɔrɔ a la nafolo dɛ mais bon bɛ don pour que vocal kana diɲɛ kojugu vraiment o kɔni problème b'anw da la poste n'u kɔni yɛlɛma ma don a la dɛ parce que u b'a yir'i la infraction min t'e la parce que i b'a dɔn anw ka chauffeur mɔgɔ kalannen ka dɔgɔ dɛ polisiw yɛrɛ bɛ bɔ ni violence yɛrɛ le ye ma dɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ le y'a fɔ compte filɛ bon nin infraction nin de don a t'e bolo hali n'a b'e bolo e ma kalan donc bɛ fɔ ko i ka 1,000 sara ou bien n'i tɛ fɛ k'o sara compte la olu arranger 400 charbon yɛrɛ kɔni mana y'anw ka mobili u b'o fɔ i bɛ tila ka taa mobili fana ka infraction kɛ tugun e bɛ se ka taa voyage la cogo di ka na i ka denbaya la ko charbon bɔrɔ 2 k'e tɛna n'a ye so kɔnɔ ou bien mɔgɔ e bɛna i ka mɔgɔ sama i tɛ se ka ni charbon ye u bɛ k'u dilan olu bɛɛ la sa ko parce que k'an yɛrɛ de y'a fɔ nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka wuli ka mankan kɛ ko digital ko man d'an ye o ka taa cogo la mais toujours 3,000 min bɛ fɛn nin kɔnɔ dɛ u k'a bɔ yen jamana tɔ ninnu tel que Côte d'Ivoire Sénégal i bɛ taa sɔrɔ a papier yɛrɛ de kɛlen bɛ ka d'u ma prix bɛɛ tapelen don machine na ni pneu infraction ye min ye o bɛ yen i ka pare-brise ci la o bɛ yen 600 400 de don n'i b'a 2 ta 2 ni 3 la i b'a ta o bɛ taa jamana kɛsu la direct mais ni dɔ prix dɔ bɛ yen 3,000 u bɛ taa 3,000 f'u ye 3,000 sara jamana ka compte la ni infraction dɔ bɛ yen ou bien na 400 arranger anw ye 400 donc jamana t'a sɔrɔ tapage bɛ kɛ ni jamana ta tɔgɔ ye
vraiment autorité ka ni yɔrɔ lajɛ ka ni yɔrɔ lajɛ yɛrɛ yɛrɛ la sinon groupe tɛ anw sɛgɛlen don poste la dɛ voilà Kasim Traoré a fɔ k'ale filɛ nin n'ala sɔnna komi ne yɛrɛ bɛna taa voyager na sisan n'a kɛra cogo cogo a ye poste la min wele komi bɛ n ka téléphone ta min wele poste ninnu kɔni u ka foyi ma bɔ u ka ŋanamu na dɛ foyi ma bɔ a la u bɛ taa tabaji kɛ ni 300 ko de parce que chauffeur kalannen ka dɔgɔ mɔgɔ min kalanna a ka dɔgɔ hali n'i ye barème di de fait que 300 tɔgɔ kɔni b'a la ko 300 inflation ma da fo ka taa 300 t'o la o ni ala cɛ b'a dɔn a t'i la pour i ka décourager o sarali la u b'a fɔ i ka na ni 400 ye ou bien i ka 300 sara compte la y'a ye o de b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ok i fɔlen don Kasim Traoré. Ayiwa Keba an ye nin fɔ yan wa an ma nin fɔ an ko minisiriw président ka baara aw bilara a la nka aw kana aw sigi Bamakɔ yan k'a fɔ k'aw bɛ ka baara kɛ ka taa aw yɛrɛ bɔ télévision soba la ka tubabukanw fɔ ka aw sigi sɛbɛn min bɛ yen Keba n'o sigilen don sɔngɔko kan sɔngɔ bɛɛ b'a kɔnɔ papier bɛna a yɛrɛ kalan de ya papier bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a di mɔgɔw ma e minisiri min bɛ yen e bɛ donibatalaw ka ko kunna e bɛ transport ko kunna e de bɛ transporteurs wele ka t'olu fɛ yen nka n'e m'o kɛ e taara i ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna mɔgɔw yira an bɛ se a kɛcogo la o tɛ o a bɛ ka kɛ mɔgɔw minnu kama aw tɔ olu de ladɔnniya k'a fɔ nin de y'a wari ye a papier filɛ nin ye cɛ bɔra ka min fɔ sisan a ye infraction fɛn fɛn fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ papier min dilen don n'o ye circulaire ye a si tɛ so o ma ni ninnu kɛlen ka 300 kɛ convention ye k'u sigi n'o ye sira la o yɛrɛ t'a juguman ye ne ye min fɔ n ko mun b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ n ye polisikɛ ye n fiyɛ o jumɛn fɛn jumɛn bɛ yen baara in f'u ka kuma dɛ u kana kuma u yɛrɛ ye u ka kuma jamana ye u ka jamanadenw u k'olu kuntilela ɲini yaasa baara min na a bɛ sen na a bɛ se ka faamuya cogo di Tupac mɔgɔw olu fana ka gari o dayɛlɛ la ɲɛfɔli dɔ b'o la nka olu ko ni donna olu ka mobili kɔni kɔnɔ kɔni tarakaseri t'a la dɛ Amara video in daminɛ komi i ka fɛn mɔgɔ ninnu t'i sɔn dɔnkili ma n'i ma a kɛcogo dɔn u ka dɔnkiliko in ni aw ka nin yuwa tuwaba n t'a dɔn mun de ko Tupac ye a ka gari min dayɛlɛ Cotonou mɔgɔ fɔlɔ minnu donna mobili kɔnɔ ka taa olu ye lafiya min sɔrɔ u ko k'u don k'u bɔ fo ka t'u se Cotonou ka bɔ Bamakɔ yan u ma dɔrɔmɛ 1 sara sira la polisi ye u ma dɔrɔmɛ 1 sara gendarme ye u ma tɔɔrɔ an ka cɛ lamɛn an ka yɛrɛ lamɛn Bamakɔ kana fɔ Cotonou faama fosi ma dɔrɔmɛ 1 minɛ marché la o vraiment n'u dɔn k'u ka transport ka ɲi kojugu n fana bɛ mun ɲini u fɛ an bɛɛ lajɛlen maliyɛn de i y'a faamu donc kɔrɔnɛ waati kɔni banna sisan u ka a lajɛ k'a dɔ bɔ bilen fana la tuguni maliw bɛ se ka taama sɔrɔ ka bɔ Mali la ka na yan ka bɔ yan fana ka taa Mali la i y'a faamu sinon ka transport vraiment 2 jours de transport 2 jours de voie bon vraiment pour quitter ici d'aller au Mali si vous payez le ticket vous n'avez même pas 1 franc de payer sur la voie vous n'avez même pas 1 franc de payer sur la voie. De prendre au Mali, de Cotonou, de prendre le ticket, vous n'avez même pas 1 franc de payer la voie. Il faut si le convoyeur arrive à la frontière, il vous prend votre ticket avec la carte d'identité. Carte d'identité jusqu'au Mali, on vous remettrait en bonne uniforme. Salam alaikum. Ladies and gentlemen, good morning, good afternoon, sir. Alhamdulillah, Tupac wa compagnie wa kuni alhamdulillah. Ni tun ye Tupac transport ale ka gari kura min ni o dayɛlɛla nin waati na Benenkaw fɛ yen kurumukarili o kɛra sibiri ale tɛmɛnen an y'a yira o la k'a fɔ ko sanji ale kɔni kɛlen don dafara ye nin waati na kitakaw fɛ yen ko sanba min nana ko a ye tiɲɛni kɛ nin kalo in tile 6 san kɔni ko a ma tigɛ fiyewu a y'a to sa tiɲɛni ba minnu kɛra kita yɛrɛ kɔnɔna na o ye feerelikɛlaw olu ka yɔrɔw ye
jagokɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ sa ale ni donibatalaw maa minnu bɛ yen n'olu ni marchandise baw bɛ na ninnu kɔni ka minɛnw bɛɛ lajɛlen de kɔni tiɲɛna nka u y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to a ko senfɛ dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko sa in tiɲɛna a ye tiɲɛni kɛ kibaru ninnu ka dugu a ko ma nɔgɔ bolo halisa o sanko hukumu kɔnɔna na kulukorokaw olu y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ mai kalo k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la ka taa se tile 31 ma olu kɔni ye milimètre 399 buruburu 8 de sɔrɔ min ye san yɛrɛ ye sa milimètre 2000 kɔ ko u y'o de sɔrɔ nin waati laban in na ka taa se 3,000 ka taa se 337 ma kibaruya ninnu olu bɛɛ lajɛlen kɔni dira sa Kulukoro sɛnɛ ale bolofara min sigilen don Kulukorokaw fɛ yen faamuyali bɛ se ka kɛ a ko la cogo min na u y'a yira ko sɛnɛfɛnw n'o o ye ɲɔ ale ni keninge ka taa se fini ma ko olu kɔni sɛnɛnen don bi taa se fo tari ba 100 kɔ ma k'u sera ko o sɛnɛ u kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko salongo ta ko a ka ca a ma o sɔrɔ fɔlɔ sabula salongo ta kun ye 131 ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u jɔrɔlen don nin waati in na sabula baaraba minnu bɛ yen n'olu kun kan ka kɛ sanji ale kɛlen don k'o bali yɔrɔ caman na nin waati in na Kulukoro ale kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ an sɔngɔkaw fɛ yen an sɔngɔ dɛmɛ taara ka don olu ma sa min ye dɛmɛ in kɔni ye a taara ka di guwa 20 ma guwa 20 in olu bɛ base Awusa o maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila an sɔngɔ kɔnɔna na o kɔnɔna na waliya mun kɛra sa ko 100 kilo bɔrɔ malo o dir'u ma min ye sukaro o kilo 10 ye tulu kilo litiri 10 ka taa fara da dumunifɛn tɔw kan sa waliya in kɛra maa minnu fɛ sa o ye projet ye sa u b'a fɔ ma ko yaasa ka se ka adamadenw k'u ka hakɛ dafa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila u ka du olu bɛ se ka kunbɛn cogo min musakaw o bɔra Aliza kun ani n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Grefa ye olu de y'a to ni nin waliya in sera ka kɛ an sɔngɔkaw olu fɛ yen waliya mun don sa ko a na to senna sabula samiya in na a ko gɛlɛyalen don maa minnu tun bɛ yen n'olu tun b'a fɛ ka bɔ Kalabankɔrɔ sugu kura la sa olu kɔni lawulila jagoya la waliya in kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko sugu kura in kɔni jɔra ka se fo sefa wari 400,000 a n'a kunkanfɛn ma dɔw tun bɛ yen k'olu kun banna ka taa ye pewu nka waati laban in na guvɛrnɛri ale ye munumunu salo min kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko a ko tɛ se ka to tan kɔkan kibaruw la Côte d'Ivoire ale ye a ka san 64 ɲɛnɛmayali kɛ bi ɲɛnɛmayali in kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ɲɛnɛjɛba ma k'a la sabula ko a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na nka Côte d'Ivoire kɔnɔna yɛrɛ la sa Alassane Dramane ale kɔni ye discours kɛ discours min ni o kɔni a ye fɛn caman fɔ o kɔnɔ a sinsinna min kan o ye basigi ni lafiya bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ wa fana kalata nata min n'o kan ka kɛ san wɛrɛ o labɛnw a n'o baaraw kan ka kɛ cogo min na a y'i da don o la Niger jamana ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ sa ko Niger passeport diplomatique min b'a to i bɛ se ka voyager k'a sɔrɔ i bɛ taa dugu la k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la k'olu kɔni y'o ta k'o di maa ma sa n'o ye activiste n'o ye panafricaniste ye Capochili Stilo Gilles R a tɔgɔ yɛrɛ a dɔnnen don tɔgɔ jaaw ka cɛ tɔgɔ de ye nin ye nin bɛɛ y'a tɔgɔ ye Capochili Stilo Gilles R n'a dɔnnen don 300 la 300 tɛ sa wa Faransi kelen de ne ka 100 b'a ka 300 la nin k'a tɔ to 200 y'a bolo Niger olu kɔni y'u ka passeport diplomatique d'a ma dɔgɔkun tɛmɛnen ko yaasa a ka se k'a ka baara kɛ sabula Faransi kɔni kun ye o minɛ a la Mauritanie jamanakuntigi ka kalata ni a ka baaraw tali kɔfɛ sa k'a ye premier ministre kura kɔni sigi n'o ye Ould Dia ye Ould Dia o fana y'a ka gouvernement sigi kunasininko su fɛ baaraw ko olu kɔni daminɛna u fɛ yen min ye El Ghazouani sa ale yɛrɛ kun ye kalata se sɔrɔ kalata la juin kalo tɛmɛnen tile 21 min ye a ka sigi ko filanan o san 5 filanan o de baaraw daminɛlen filɛ nin a fɛ Nigeria ko waati min na sɔrdasiw bɛ bɔ ni bɛrɛdɛmu ni saru ni fɛnw ye k'u yɛrɛ tilara k'a ye k'a fɔ jama ka ca cogo min u ma sɔn ka o ci koyi olu fana y'u sigi ko denmisɛnninw de filɛ ka na don kɔnɔ ka taa n'o ye ko f'u bɛ yaala ka irisi drapeau yaari a fa bɛɛ lajɛlen na ka yaala n'a ye ko ni mɔgɔ bɛ ka boli ko b'a fɔ k'aw kana boli k'anw de b'a kɔnɔ a ye mɔgɔ kama kiba mais an tɛ tilen k'o de fɔ yan
mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ baara la a ye baara ɲini ka d'u ma jɔn bɛ se k'a faamuya ko Nizeriya sara dɔgɔmanda 5,200 sara dɔgɔmanda a b'a fɔ ma tubabukan na ko simigi o ye o de ye o bɛ jɔn balo baarakɛbaliya ni fɛn caman bɛ yen nka u y'a yira fana k'a fɔ ko irisi drapeau kɔni caman b'a yira wulikajɔ ninnu senfɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ k'olu kɔni bɛ ka yaala ni mɔbiliw ye mɔgɔw cɛla de gosili t'a la tuguni parce que u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nin ko in a tɛ se ka kunbɛn tuguni n'u ma farati i bɛna t'i tɔgɔ don ko la fu la bon denmisɛnninw fana tun bɛ ka min fana kɛ olu fana y'o dabila o ye yɔrɔ kari ni yɔrɔ tiɲɛw ye u y'olu dabila u kɔni bɛ ka manifester pacifiquement Bola Ahmed Tinubu ale bɔra ka kuma dimanche tɛmɛnen ko yɛrɛ ye dɔ fara a kan Karim Khan n'ale ye CPI procureur ye a ko ko ale bɛ ka laɲini kɛ sa ko ka Sudan ɲɛmaa dɔw minɛ koyi ko sabula k'u ye waleya min kɛ Darfurkaw fɛ k'o bɛnnen tɛ CPI maa falen in kɔni y'a yira k'a fɔ ko laɲini kɔni kɛlen don u fɛ ko nka ko Sudan yɛrɛ kɔni k'a ko yɛrɛ de ma nɔgɔn fiyewu Faransiikaw fɛ yen u ka pankuru n'o ye Air France ye ale ni Transavia ko e ko k'olu ka taga Libankaw fɛ Beirut ko e ko jɔlen tɛ nin yan utukalo tile 8 ko kun kan ka k'u ka baaraw daminɛnen ye ko nka ko Iran ye Liban ye bataki cuma k'a yira k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ tuguni ko f'u k'u jɔ u ka plan kura sigi sen kan plan kura in sa ko o de kɔni gɛlɛya o de bɛ bi sabula min ye Air France ye ko a tɛ ka mangoya yɔrɔ la ka taa fɛ wa Mali Burkina Niger bɔlen ko a la ko ninnu fana filɛ nin ye k'a fɔ ko bɛ ko la u b'olu kɛ kuma caman u ka pankuru kɔnɔna na maaw bɛ ta u fɛ maa minnu n'olu bugunatigɛw dɔnnen tɛ a caman bɛ yen n'u nana bɛ fɔ ko u ye diplomatiw ye n'i ye Libankaw ye u sigalen don bi Faransiikaw u ka nin pankuru in na k'o de kɛlen don a ko gɛlɛyaba yɛrɛ ye Faransi yɛrɛ bolo Anglais fɛ yen min ye wulikajɔw ye olu bɛ senna olu fana fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kabini denmisɛnnin fitinin min kɔni ye muru turu npogotiginin fitinin 3 k'olu fa ko maaw kɔni dusu kasilen don polisi 600 u ye o de ɲini ani kasobon o 500 maaw bɛ se ka taa bila yɔrɔ min na u ko n'o ma labɔli kɛ ko u na wulikajɔ kɛ ko ka wele ma dabila alimaw ma olu ka se ka n'u dɛmɛ u bɛ se ka ninnu maa ninnu kɔni u baga faga cogo min ko n'o tɛ ko Angleterre wa kɛba n'a daminɛ ko y'an da ye dɛ n t'a dɔn ko aw ka wuligan wa wuligande Amara olu ye jumɛn ye ko balontan dɔ supporteru don ko n'olu donna la ko a tɛ kunbɛn tugun dɛ an tɛ dugawu kɛ Israël communauté internationale k'u bɛ k'u mabɔ Israël la ko sabula ko kuma o kuma ni kangarida fɛn fɛn kɛra Israël ye k'a ma si mɛn wa nin waati laban in na fana k'a ni Iran tɛ ka ɲɔgɔn faamu Irankaw ko k'olu ka maa mafalen fɛn fɛn fatura laban in na Hamas ɲɛmaa yɛrɛ n'o ta kɛra kɔsa in na ko o ye Israël nɔ ye yaasa ka se ka o nɔrɔ bila sa u ye Yeya Sinawuru u y'ale de kɔni ta k'a bila min ye Hamas bureau kunna Ismaël Ayine ale nɔ na États-Unis kaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko san 4 a kɔni kɛlen k'a ɲini k'a bɛ kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye n'o ye Kamala Harris ye ko sisan kɔni ko a kɛlen don musobɔ ye musobɔ min ni a ye maa ta ka fara a yɛrɛ kan ko n'o y'a sɔrɔ a ka tɔ mɔgɔw tun ye siga don ko la ko sisan kɔni ko siga bɔra a la pewu maa o maa bɛ yen n'o olu kɔni ye démocratiw ye sa olu ka musobɔ ko o de ye Kamala Harris ye ale ni Joe Biden olu de gagnera san 4 ye nin ye a fana ye maa sugandi comme États-Unis ta a bɛ taa 2 ale fana ye maa ɲini ka fara a kan sa n'o ye professeur Tim Walz ye o ka se ka fara a kan a n'o ka se ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ u ko o min filɛ nin ye n'o ye professeur ye ko min ye kalanfa don fana a ye gouverneur kɛ ko maa min don k'ale ka jugu aw ka cɛ ma dɛ keba k'a bɛ Trump suwa kuma bɛɛ a fana si bɛ san 60 la a ye baara caman kɛ min ye Donald Trump kɔni k'a b'o dɔn a n'o bugunatigɛ dɔn o n'o nɔfɛ maaw bɛ sɔn ko minnu ma ko yɛrɛ de la k'a b'a fɔ Trump ma ko mec bizarre k'a b'o de fɔ Trump ma an bɛ segin ka na Mali la an bɛ taa Gawukaw fɛ yen bɛn sɛbɛn o ɲinini min bɛ sen na olu ka maaw u bɛ munumunu salo min na Mali kɔnɔna na sa u taara Gawukaw fɛ yen charte pour la paix maaw taara Gawukaw olu ka kumakanw lamɛn
gawo dugudenw ni gawo maamafalenw ni sifinw ni musow ka tɔnw u ye ninnu bɛɛ lajɛlen kumakanw lamɛn baara kan ka kɛ cogo min ɲininkali minnu b'u bolo u y'o olu d'u ma o kɔmasegu ka se ka kɛ maa minnu kɔni taara kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko u ye nin ko in faamu ko ni ala sɔnna a ma k'u na u ka sɛbɛnw jaabi halisa gawo mara la dugu min bɛ yen n'o ye kaji ye ko jɛkulu marifatigi dɔw kɔni nana moto ka kunnasini ko ka na olu ka bagan tɔ fɛn fɛn bɛ k'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye commune de Gouzere kɔnɔna na dugudenw ko yan'u ka don dugu kɔnɔ u kɔni ye mugukan de bɔ midi waati ka bɛɛ lajɛlen jatigɛ min ye dugu min bɛ yen n'o ye aradu ye arabu ale kɔnɔna sa kɔni u kɔni taara ka taa minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ye butigiw k'olu dakari fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ se k'o cɛ u taara n'o y'a sɔrɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u yɛrɛ ɲini jama firilen tuma min na sa u ka sɔrɔ ka bingaliw daminɛ ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ muso kelen k'o joginna a ko in ale senfɛ Kucalakaw fɛ yen chrétien denmisɛnninw bɛ lajɛ min kɛ n'u b'a fɔ a ma ko kan bibiliki francophone ale ta ko 40nan o baaraw bɛ senna Kucalakaw fɛ yen min ye kan ye k'a sigikun a sigira kuma min kan sen o ye ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ala ka kelenya k'o segin a ma min ye majigi ale ni batow ye k'o bɛna olu caman kɛ denmisɛnninw kɔni nalen don ka bɔ Mali fantan ani 4 maa 500 olu de bɛ yen sifinnakaw la Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan olu sen bɛ nin lajɛ in na min bɛ kɛ san o san dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa min ye ala batoliw ye seliw conférencew ka taa fara farikolo ɲɛnajɛw kan o bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ kan in kɔnɔna na denmisɛnnin minnu kɔni bɛ nin ko in kɛnɛ kan sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kucala lajɛ in ye ko ale ɲɔgɔnko kun famana ka kɛ ko ni ala sɔnna a ma a bɛ kun cɛ ni dugawudonba ye ka ɲɛsin jamana Mali ale yɛrɛ ma Tɔnbɔkutukaw fɛ yen kunun ko farikolo ɲɛnajɛ ale tun bɛ olu ka stade kɔnɔ stade min kɔnɔna na sa ni bariyandulaciw fana yera a ko la min ye Tɔnbɔkutukaw ye olu ka tɔn min bɛ Bamakɔ yan ale de kɔni ye kupu in da kupu in k'a kurumo karili kɛnɛ kan sa Sala Babi ale de tun ye a denfa ye ale yɛrɛ bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen biennale o ko hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw la kunnafoni minnu n'an bɛna olu kun cɛ ni an dɛmɛbaaw olu foli ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ arajo partenaires n'olu b'a la bɔlɔlɔ sanfɛlaw la dugutigi n'o ye Seydou Sangare k'a fɔ ka Sori Kɛmɛso fo Maraka Samake k'a nana ka bɔ Côte d'Ivoire k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Kurbe Jara imamu an ka foli bɛ s'a ma ka colonel Sidi Lamine k'ale fana fo min ye Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ye Boyina Babi k'a fana fo Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe Madame Sall an ka foli bɛ s'a ma colonel Asaba Jalo ministre de la santé k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Siriman Bacili monsieur le maire de la commune 4 kɔrɔlen k'an b'a fo ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate Ibrahima Tunkara Gawusu Traoré olu bɛ Faransi Sori Sako ale bɛ Canadakaw fɛ yen Isa Konate bɛ États-Unis Lucas Dakano ale bɛ Houstonkaw fɛ yen Madina Jara an b'ale fo ale bɛ Atlantakaw fɛ yen a n'a balimakɛ n'o o ye Babi ye ale ye douanier ye Ibrahima Sako Papisi Jalo olu bɛ wɔlɔfɔw fɛ Amadu Gasama ka taa se Jankuma ma Bako k'an ka foli bɛ s'a ma Suguba ale kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ye welewelemada bila n ko an ye devi kɛ an bɛ fɛ k'an ka kuranko a yɛlɛma pano kan yaasa pano an ka se ka baara kɛ ale kan an y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko hukumu in kɔnɔna na an kɛlen ka devi in sɔrɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen ale ko devi in tilancɛ ale b'i jɔ n'o ye a tɔ an k'o ɲini an ka maaw fɛ keba an ye kuma fɔ Bubakari Gueye ka bɔ États-Unis ale ye 5000 ci an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka fara min an balimakɛ min bɛ yan n'ale ye tilancɛ ta kan Keita Solar olu bɛ Bozola olu fana bɛ pano ni fɛnw feere ko fɛn dɔ bɛ ko in na a tɔgɔ ye ko convertisseur ne t'a fɛnw dɔn ko o 11 kVA k'an ka mɔgɔ bila ka taa ta sini ko kana n'a ye ko olu y'o di an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen maa maa bɛ fɛ ka an dɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila keba n'ala sɔnna ma min ye Keita Solar ye u yɛrɛ y'u ka fɛnw ci an ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn baara la Keita n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Bozolakaw fɛ k'an b'u fo maa maa bɛ k'an dɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen ni ce Amara nun Keita k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma.